la ɲɛnajɛ min ni a yɛrɛ tɔma Mariam Bagayogo ale tun y'o sigi n'o ye Gusumala masamuso ye yaasa ka se ka Kolokanikaw k'a ka jɔnjɔn yira olu la. Falaye kunungo Fana ale ni Joyila ni ɲɔgɔn cɛ min ye Joyilakaw ka préfet ye k'ale tun b'a ka mobili kɔnɔ jɛkulu marafatigi dɔw ye ale la jigi ka bɔ mobili kɔnɔ ka taa ni ale ni mobili bɛɛ lajɛlen ye fo sisan min ye an ka wolomasiri tabaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni bɛ sen na min ye Fana marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na préfet ale bɛ se ka ye cogo min kunungo waleya in kɛra nɛgɛ kanɲɛ 11 waati a yɛrɛ kun bɔtɔ don Bamako k'i kunda a ka sigida kan n'o ye Joyila ye baaraw a bɛ se ka tulu daminɛ cogo min ni bamanciwale kɛbaa ninnu kɔni de filɛ ne ka na ale ta caw ka taa ni ale ye wa min ye baara in ye halisa a ɲinini bɛ sen na. Falaye Niger jamana kɔnɔna na min ye Niger jamanakuntigi ye ale ka baarakɛyɔrɔ maaw u y'a yira ko min ye Niger jamanakuntigi ye Falaye k'a y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ bi n'o ye Général Abdramane Tchani ye général d'armée k'i kunda Algérie faaba kan n'o ye Alger ye. Taama in kun ye mun ye o ye ka taa balimaya ni sinjiya taama na Algérikaw olu fɛ yen. Abdramane Tchani a kelen tɛ taama in na Falaye maa min bɛ yen n'o ye général Modi Saliou ye u ka wolomasiri tabaw ka ministre ale bɛ a la. Médecin colonel major Garba Hakimi ni ale y'u ka kɛnɛya ministre ye ani saniya ministre o b'a la. Colonel major Salisu Haman Salisu ni ale y'u ka jamana gitɔrɔndako ministre ye ale fana bɛ a la. Bakari Yao Sangare ni ale y'u ka jamana cɛ sira ministre o fana b'a la. Sumana Bokare ale ye directeur de cabinet Tchani yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la présidence la min ye professeur Farmo Mumuni ale y'u ka jamana sanayɛlɛ kalanso ministre o fana bɛ a la. Falaye ministre min bɛ pétrole kunna n'o ye Amani Tini ye o fana bɛ a la. Professeur Awa n'o y'u ka courant ministre ye o fana bɛ taama in na Falaye ka taa se u ka kunnafonidi ministre Aji Ali Salatu ale fana bɛ a la fo ka taa se Niger ministre min bɛ jagoko kunna Falaye Tchani ni maabaw ka taa fara u ka lasigiden min bɛ yen n'o ye Aminu Malam Mazo ye ni ale y'u ka lasigiden ye Algérikaw fɛ olu de bɔra bi Ɲame k'u kunda Algérie kan Falaye u sera u kunbɛra Algérie jamanakuntigi yɛrɛ fɛ n'o ye président Tebboune ye. Falaye kabini kunna sininko ka na se kununko ma nin kuma de bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'a taa ka segin ko a tɛ ka se ka faamu. An bɛ mun fɔ an ka mɔgɔw ɲɛna fɔlɔ Falaye AES jɛkulu min don a tɔgɔ ye ko confédération kɔrɔ ye di bamanankan na Mali jamana min ka d'a ɲɛmaaw ye u b'o kɛ. Niger jamana a ka nafa bɛ yɔrɔ min a bɛ taa ye Burukina b'a ka tɔnɔ sɔrɔ yɔrɔ min a bɛ taa ye Falaye o de ye confédération ye. Fédération ye mun ye jamanakuntigi kelen Modibo Keyita ni Senegal tun y'o de kɛ o de la fɔ ma ko fédération ni Mali n'i y'a mɛn ko fédération ɲɛmaa ye kelen pe de ye. Nka anw ta in na an bɛnna kan de k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka dantigɛ kɛ k'a yira k'a fɔ nin sira in ni nin sira in fɛ an bɛ baara kɛ charte kɔnɔna na baara bɛ se ka kɛ cogo min na k'olu dantigɛ ɲɔgɔn ye Falaye yɛrɛ ka bɔ a la pewu. Diɲɛ kɔnɔ bi maa bɛ fɛn o fɛn kɛ i ka nafa bɛ min na i bɛ t'o de sira fɛ. An kana hali bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan o yɔrɔ la min ka ɲi an ma an k'an cɛsiri an k'an jija an ka wuli k'an jɔ an ka k'an faso fɛ. Falaye n'i y'i jigi da maa o maa kan k'a miiri k'a fɔ ko i hakili bɛ min na o tɛ dɛ i b'i jija de. Ne ɲɛ bɛ fɛn caman na bɔlɔlɔ sanfɛ nka n ye min mɛn n fana bɛna n'o fɔ mɔgɔw ɲɛna Falaye. N ka ɲininiw senfɛ a yirala k'a fɔ ko Algérie de y'a bɔ a yɛrɛ la ka Niger wele ko Niger ka taa. Algérie yan'o cɛ a jamanakuntigi ye barosigi kɛ Falaye k'a yira k'a fɔ ale ni Algérie ka di ani Burukina ka di a ye anw tɛntegelima nka diɲɛ kɔnɔna na bi maaw ka nafa bɛ yɔrɔ min Falaye u bɛ taa ye. N ye min mɛn ko yanni nin taali in cɛ don o don AES jamanaw bɛ kuma ɲɛmaaw bɛ kuma Falaye u ka kuntilennaw ye min ye u b'olu fɔ ɲɔgɔn ye baarakɛcogo ye min ye u b'o fɔ ɲɔgɔn ye hakilinabaaw ye min ye u b'o fɔ ɲɔgɔn ye o ye don o don sɔgɔma ye. O kɔfɛ
Algérie tagali jagoyalen do Niger ma fala ye ka da kun jumɛn kan fɔlɔ. Niger kan k'a ka pétrole feere fala ye. Sira dɔ de bɛ yen u b'a fɔ ma ko route transsaharien a bɛ tɛmɛ Algérie fɛ ka tɛmɛ Niger fɛ ka tɛmɛ Nigeria fɛ fala ye. Yɔrɔ ni Niger ko k'a b'o baara kɛ a tɛ n'i kuru k'i sigi ko ale tɛ taa Algérie kɔni fɛ yen. Kuma tɛ a b'a la k'a tɛ tɛmɛ Benin fɛ a tɛna taa Togo fɛ yen. Algérie min ni baara in kan ka kɛ n'o a nunjuru donnen no o bolo o pétrole ko kuma in fala ye o bɛ a la. Min ye sɔrɔko ye sɔrɔ bilama k'a ɲini k'a sɔrɔ k'i ta sɔrɔ k'i ka jamana lafiya sɔrɔ o kuma o bɛ a la. Nka an ye min bɛ ka far'o ka fala ye jamanakuntigi saba ninnu ka ɲɔgɔn ye sen fɛ Algérie taga fɔlen Niger jamanakuntigi fɛ a fɔra a ye kuntilenna bɛ AES kɔnɔ a b'o dɔn ka ban. Niger ka hakɛw o ye Niger ka hakɛw ye. AES fana ka taasiraw o ye AES ka taasiraw ye. Mali ka taasira o ye Mali ka taasira ye. Min ye Burkina ka taasira o ye Burkina ka taasira ye. Jamana saba y'o fɔ ɲɔgɔn ye. Fala nka an bɛ ka min mɛn o ye k'a jira k'a fɔ bi Algérie ye a da tulu la k'a da jaba la ka fɛn bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ. A nana ye k'a fɔ n'a ye Niger gɛrɛ a yɛrɛ la a ka ca Ala fɛ a na kuma ɲɔgɔn sɔrɔ kuma ɲɔgɔn min ni Mali bɛ sɔn ka min lamɛn. N tɛ Algérie diɲɛ bɛ kurukara k'a ban tayi a ma maa sɔrɔ. N'a ma ɲɛ ko Mali de bɛ lamɛn Mali bɛ se ka lamɛn cogo di n'o tɛ nin fɛn fɛn filɛ ka kɛ nin ye nin bɛɛ ye Mali de ko ye. Burkina ko tɛ Niger ko tɛ u bɛ fɛ o ni Mali de ka kuma. An fana ka maaw fala n ye min mɛn an fana t'an kunfɛ. Depuis Ala ka Mali da fala ye diɲɛ kɔnɔ Mali ma don jɛrɛ la ko jɛrɛ min kɔnɔna na ko Mali y'a kumakan sɔsɔ a tɛ yen. Bɛnkan o bɛnkan ko Mali ni mɔgɔw bɛnna ka fala ye bɛɛ yɛrɛ bɛ bɔ ka Mali de to a la. Nka ni degun nana ni fɛn min t'i mago ɲɛ parce que diɲɛ kɔnɔna na bi bɛɛ b'i ka nafa de ɲini an ka nafa bɛ yɔrɔ min na an bɛ taa ye de fala ye. O hukumu kɔnɔna na a yera k'a fɔ ko min ye cani ye yamaruya b'a bolo a ka kuma yamaruya b'a bolo a ka lamɛnli kɛ kɔmasegi ani jamana ɲɛmaaw na tila ka segin k'o kɛ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn faamu nka o bɛɛ la an fana k'an yira k'a fɔ an t'an kunfɛ dɛ. Algérie bannen don min ma fala ye a ye tiɲɛni min don an kun a ka bɔ k'a fɔ ko a ye nin tiɲɛni kɛ. Maa minnu b'a fɛ yen n'a bɛ olu bila ka bamanan wale n'u ka wale kɛbaaw kɛ a ka bɔ olu kɔkɔrɔ. Wa Mali fanga mana fala ye min b'a bila a kunna k'a fɔ ko Algérie bɛ se ka anw ka gɛlɛya ɲɛnabɔ nin waati in na ninnu de bann'a bolo pewu. U ko u tɛ bi u tɛ sini ni Algérie ye duuru basi ye an yɛrɛ ye duuru nɔnɔ ye. O de ma bɛn Algérie ma fiyewu wa u tɛna na bɔ fa k'a fɔ ko u ma jɛn n'a ye i n'a fɔ Niger ni Nigeria ni Burkina ta kɛra cogo min na k'a fɔ jɔn ko ala an filila a y'an ka mɔgɔw mago to a k'u d'an ma Algérie tɛna n'o kɛ anw ye. An fana ka mɔgɔw ko taabolo min b'anw bolo fɛɛrɛ min b'anw bolo an bɛ danganiyalen don min kan an b'an cɛsiri an yɛrɛ ye wa a tɛna na foyi bɔ sɛdennin sara la fana. Nka min ye Niger ka tagali ye fala ye maaw kana don kɔrɔ la. Jamana bɛɛ lajɛlen n'i ka sɔrɔ ɲiniyɔrɔ don jamana bɛɛ lajɛlen n'i ka nafa ɲiniyɔrɔ don jamana bɛɛ lajɛlen n'i ka yɛrɛma hɔrɔnya don i ka jamana maracogo don i ka jamanadenw ka lafiya bɛ sɔrɔ min na. N bɛ segin ka kuma kelen in kan an bɛ jɛkulu min kɔnɔ a tɔgɔ de ko confédération jamana bɛɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo a kɔnɔna na. Fédération tɛ dɛ président den kelen t'a kunna dɛ président ɲɛmaaya de bɛ bɔ a kunna a bɛ falen falen u ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnw bɛ ka sigi ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɛ don dɔ la an bɛ se ka taa fédération na nka bi confédération kɔnɔna na an tɛ se k'a fɔ ko Niger ye nin kɛ k'a ma bɛn an ma dɛ. Niger fana ye jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen de ye a ka hakɛw n'a ka nafa an bɛ nin bɛɛ la irisiw ni amerikɛnw ni kiritikarataw bɛ kɛlɛ don o don fala u tɛ tila ka kuma wa. An yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la n ko Algérie ambassadeur b'anw fɛ an ka ambassadeur bɛ Algérie o wulila fɔlɔ wa. N'o b'aw ni ɲɔgɔn cɛ n ko kuma ɲɔgɔnyaw bɛ yen baara ɲɔgɔnyaw bɛ yen o fɛn bɛɛ lajɛlen ma tigɛ o. Donc nin duguta in an k'a bila minɛn min kɔnɔ an k'a dɔn k'a fɔ ko an jan b'an yɛrɛ la fɛn min bɛ sen na an b'a kalama wa an bɛ k'a lakɔlɔsi wa an bɛ kɛ namugula sogo ye a ko senfɛ ni Ala sɔnna ma. N ye min sɔrɔ o y'o ye n b'a dɔn k'a fɔ a kuma bɛna na caya a kuma bɛ caya aya Ala ka ca ni ɲuman sigi
nga cani kɔni taalen no ka bɛn min fana ma ye fala bi taa ka ale tile fɔlɔ ya faransi fana ka cidɔn no fana bɛ taga ye sini o fana bɛ taga Algérie sini o fana bɛ taa taama dɔ la Algérie ye nga ne kɔni ni ma fili ni ma ɲina Algérie jamanakuntigi ka taa farafina jamanakuntigi kunbɛn ne famana k'a ye dɛ n famana k'o ye kosɛbɛ nin ko in an de b'an cɛsiri an ka nafa bɛ min na an ka to an ka ɲɛmaw kɔ a tɔ an k'o kɛ baro ye an ka hakili to an yɛrɛ la n bɛ fɛ ka min fɔ bi ka kɛ ni nin ko in ye o y'o ye o cɛsiri ni jija senfɛ fala ye gouvernement ye ɲɛda kura sɔrɔ ɲɛda kura in sigira sen kan février kalo tile 12 maa 4 mun donna min ye général de brigade Isa Ousmane Kulubali ye ale kan k'i jija kosɛbɛ mara kama bɔli ka sinsin maa min bɛ sa n'o ye Yaya Gologo ye Malikura ko k'a sigi sen kan maaw ye jɛrɛ minnu kɛ ni laɲini 117 kɛra 517 kɛra la olu ka se ka lawaleya min ye Cɛmɔgɔ Tarawele ale kɔni kɔnɔnen no bɛɛ lajɛlen fɛ sa jiko ni kuranko ani basigi bɛ se ka na cogo di Bamakɔ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya fala ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ an ka kuran ni ji sɔrɔ kuma tɛ sunkalo in na maaw sigilen no k'ale kɔnɔ o la n'o ye professeur Cɛmɔgɔ Tarawele ye maa min bɛ sa n'o bilara sɛnɛko kunna fala ye ka sɛnɛ bɔ dala kuma na nin yɛrɛ bɛɛ lajɛlen olu yɛrɛ bɛɛ tɛ yɛrɛ gouvernement yɛrɛ bɛɛ fala ye layidu waati de banna jaabiw mɔgɔw sigilen no k'o de kɔnɔ sisan an bɛna nin kɛ tɛ dɛ an ye nin kɛ a jaabi filɛ nin ye fo gouvernement k'o de faamu an bɛna a kɛ tɛ dɛ an ye min ɲini an ye mun fɔ a jaabi filɛ nin ye fala ye bɛ se k'a faamuya cogo di k'anw ka jamana kɔnɔ an ye sɛnɛkɛ jamana ye an ka jamanakuntigi bɛ malo min di mɔgɔw ma fala ko ka kɛ ka u dɛmɛ an ma se ka fɛɛrɛ sɔrɔ k'o malo sɛnɛ an yɛrɛ fɛ yan k'o di olu ma an bɛ malo san de n'an dun wari min bɛ don a la n'an y'a jateminɛ an bɛ se ka wari kɛ k'an ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ k'a f'u ɲɛna bɔn san o san jamanakuntigi bɛ mɔgɔw dɛmɛ ni malo ye a ye malo sɛnɛ jamanakuntigi b'a san u fɛ wari filɛ nin ye a y'a baara kɛ fala ye nka ni sɛnɛ tora biro kɔnɔ kuma na ni sɛnɛ tora planification na développement la n tɛ taa n tɛ segin la a tɛ ɲɛnabɔ dɛ an kɔni b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ k'u hakili to nin yɔrɔ in na nin y'anw ka cadeau ye ka d'u ma jamanakuntigi kɔni bɛ min di o ka k'an yɛrɛ ka malo ye o ka di an ka maaw ma a bɛ an ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ a bɛ dɔ fara cɛsiri kan a bɛ dɔ fara dunkafa kan wa o yɛrɛ ka di kosɛbɛ Mali yɛrɛ la fana fala ye il est importé o fana n'an m'o jateminɛ a ko la a man ɲi o kɔni y'an ka cadeau ye ka d'u ma sɛnɛ minisiri a kana kɛ biro kɔnɔ minisiri ye dɛ a ka kɛ sɛnɛ yɛrɛ minisiri ye a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri la n'an bɔra gouvernement kɔnɔ fala ye min ye Kucalakaw fɛ yen an kun y'a jira k'a fɔ ko février kalo la sa maa dɔw kun tɛgɛ dara olu kan ni o ye bingalikɛlaw ye bingalikɛla minnu ni u ka polisiso maaw kun y'u tɛgɛ da olu ka Kucala kɔnɔna na Sɛnsɛnna Plateaukaw fɛ fo dɔw yɛrɛ kun ko k'u bɛ mugu ci fala ye baaraw bɛɛ lajɛlen sera Mamadi Tunkara ma ni ale ye juge ka maakɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Kucala kɔnɔna na maa 7 in k'a fɔ maa 6 in a y'a bɛɛ lajɛlen a ye mandat da o kan han Mamadi Tunkara an ka kibaruya sɔrɔlenw na ka bɔ Kucalakaw fɛ yen ni ale ye doyen des juges ye mandat de dépôt a y'o da maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kan wa min ye Mamadi Tunkara ye juge d'instruction tribunal de grande instance la Kucala a y'o baara kɛ an bɛ maaw hakili lajigin dɔrɔn k'a fɔ min ye Mamadi Tunkara ye fala ye ale de kun bɛ yan Bamakɔ kɔnɔna na min ye procureur Touré a ka premier substitut de kun ye ale ye tribunal de grande instance kɔnɔna na sigida 4nan na maa caman kan k'a dɔn sabula Tunkara n'i y'a tɔgɔ fɔ ko sigida 4nan Touré ka premier substitut maa caman b'a dɔn k'a fɔ maa min don nin waati a bɛ Kucalakaw fɛ yen polisilakaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn fala ye Tapa Uri Demba Jalo ale ko de ko fo Kayi ka lakana Kayi dugukolo ni Kayi donda ni Kayi bɔda ni Kayi fan bɛɛ lajɛlen o la sa kokajɛ a y'o de ta k'o sigi sen kan nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se a kanɲɛ 17 ma don o don polisiso 2 minnu bɛ yen premier arrondissement ni deuxième arrondissement polisiw fala ye olu bɛ bɔ ka fan bɛɛ lajɛlen munumunu nɛgɛsira taw fan bɛɛ lajɛlen u ka wulikajɔ kɔni y'a to nin waati na u y'u bolo da maa caman kan min bɛ drogue ni kiribikiribifɛnw feere maa minnu fana bɛ yen n'olu tun bɛ ka taji suɲɛ ka taa feere u ye nin bɛɛ la wala katakatanin falen 20 litres 60 la o ka ca dɛ k'u y'u tɛgɛ da o kan min ye Tapa ye
n'a ka cɛ dɔw ko k'u fo Kayi kɔnɔna na wulikajɔ ni baara la kojugu kɛlɛba ale ka kuma ye nin ye an bɛ taa Gawo aviation kɔrɔ Falaye Kidal aviation kɔrɔ baara min kan ka kɛ yen Gamu y'a baara daminɛ a ko sa ko min ye aviation kɔrɔ kɛnɛ in ye Falaye fɛn o fɛn bɛ yen k'o ye kalakala ye o ye bin ye o ye ŋarana ye ko k'a bɛɛ wuli sabula sɔrɔdasiw ka avion jigi kɛnɛ ani anw dugudenw ka avion jigi kɛnɛ a ka bɔ ɲɔgɔn na a ka dilan ka ɲɛ kɛnɛ kɔrɔ min tun bɛ yen n'u tun y'a tɔnɔmada ka pukew ni fɛnw tulon a la Gamu bɛ k'a bɛɛ kari ka bɔ yen ko k'a bɛɛ cɛ ka bɔ yen pewu aviation a ka pisi ka na a nɔkɔrɔ la Falaye a ka dilan ka ɲɛ ale yɛrɛ ye pelu ta koyi a ye pelu ta a ye burɛti ta min ye général de division Elhaji Gamu ye Kidal gouverneur a n'a ka dugudenw u ye baara kunfɔlɔw daminɛ o la sa bɛɛ lajɛlen bɔra ka na Falaye ni gouverneur ye pelu ta kɔni yɔrɔ plan nɔ kɔni kuma tɛ o ko ni Ala sɔnna a ma olu kɔni bɛna kɛnɛ furan k'a ban pewu a tɔ bɛ to a baara kologirinw ye i b'a dɔn avion tɛ jigin Bugurimugu la o n'i y'a jigin dɔw la a man di de kɛnɛ minnu kan ka labɛn sa pankurujigi kɛnɛ n tɛ ne tun ye dugukolo sɔrɔ nin yɔrɔ in na ko ye Falaye i bɛ Intala dɔn Algabas Ag Intala i t'ale dɔn i y'a tɔgɔ mɛn ale fa de ye Atɛrɛ Ag Intala ye olu ka du ɲɛma kɛnɛba min bɛ yen dɛ pankurujigi kɛnɛ bɛ yen de nka nin waati na an kun y'a bɛɛ mɔrɔsi de k'a bɛɛ k'a tila ni ɲɔgɔn cɛ ko nin y'a minɛlen y'an na Gamu nana Gamu y'a minɛ ko k'a baara kɛ joona sabula an ka sɔrɔdasiw pankuru bɛ jigin yɔrɔ min ani dugudenw ta k'o tɛ se ka kɛ yɔrɔ kelen ye tuguni o la sa olu kɔni ye o wuli nin waati na baara bɛ ka kɛ ni Ala sɔnna a ma n'a banna don min na an na o fɔ maaw ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ngumankokaw fɛ yen san 145 Ngumanko kɛlɛ kɛlen kɔfɛ sa o lajɛw kɛra o laɲɛnamali kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Kitakaw fɛ yen u ye birigo de ta ka taa baara in kɛ yen san 1881 san février kalo tile 11 o baaraw kɛra o kɛra a san 145 ye Falaye farikolo ɲɛnajɛw yera ko la laadala ko yera la min ye seko ni dɔnko tigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen tako 5nan in kun cɛla ni farikolo ɲɛnajɛ ye min ye jankola birigokaw ye olu ye 110kaw kɔni dasi Falaye dulatan banna fu ni fu la nka min ye ngɔyin na n'o ye penalty ta ye jankola birigo ale ta kɛra 4 ye min ye 110 olu ta kɛra 3 ye jɔnjɔn dira olu ma SNJ ale bɔko 7nan Falaye n'i ye faso ka baara sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔdasi kalan min kɛ Bafokaw fɛ yen commandant so colonel so ka yɔrɔ la n'o ye Gasu ye ka taa se sergent chef Sanogo ninnu ma ale ni commandant Dominique ninnu ka yɔrɔ Falaye Bafo Jeliba Kuyate k'an b'a fana fɔ kɛnɛ kan yan k'u labɛn février kalo tile 24 maa bɛ yen k'o kɔni ye faso ka jɔnjɔn sɔrɔ ka se sɔrɔ maa 2000 ɲɔgɔnna o bɛna taa cun n'olu ye Bafokaw fɛ yen 759 o ye fonction publique maaw ye école karamɔgɔ minnu kan ka taa calatigɛ kalanso la ale ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la faso ka marabolo kɔnɔna na olu ye maa 634 ye juge tigiw sa ni magistrat tigiw nataw Falaye olu ye maa 255 ye maa minnu bɛ yen n'olu ye greffiers ye olu ye maa 120 ye écoleden minnu bɛ yen n'olu bɛ ENA kura n'a fɔ ma ko fonctionnaire élève fonctionnaire Falaye olu ye maa 162 ye maa minnu fana bɛ yen n'olu tun bɛ yen n'olu ma se ka kalan in kɛ a waati la n'olu bɛ san 2016 ta la sa SNJ la Falaye ko ninnu bɛɛ lajɛlen san tɛmɛnenw ta la sa k'olu fana bɛɛ lajɛlen bɛna don sen ka se ka taa baara in kɛ SNJ min ye Sɛbɛnnikɔrɔ Burama ye Ala ka hinɛ a la ale de y'a nin kurakuraya k'a sigi sen kan san 2016 bi bi in na Asimi nana k'a yɛlɛma k'a fɔ maa o maa ne kɔni ye faso baara sɔrɔ jagoya don i ka taa min ye Bafokaw fɛ yen i ni colonel so ɲɛ ka kɛ 4 ye anw ka yɔrɔ i ka taa ye fana Bugusoni na kɔni Falaye ni ne ma taa ne Bafo i ka taa yen doni don bɛ taa an bɛ se ka tɛna k'i to yen dɛ i bɛ se ka sunkalo tɔ kɛ yan aya n'an bɔra yen minisiri Musa Galabu k'an ka hakili latigɛ Falaye k'a daminɛ février kalo tile 2 la sa ka na se min ye a tile 8 ma
camion min donna n'o ye citerne ye 843 ko taji kɔni ko a baara taabolo ɲɛna kosɛbɛ ɲinansan nin kalo in kɔnɔna na wa min ye février kalo tile 12 fana ye ale n'a ka maaw ye lajɛ kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka jateminɛw kɛ ko min ye laɲini ye k'a bɛ sabati sunkalo kɔnɔna na a y'a yira sa ko bɛɛ k'i hakilila tigɛ ka kɛ kelen ye o la sa min ye baarabila fana ye an ka jamana kɔnɔ yan gouvernement ye sɛbɛn bɔ k'a yira sa ko baarakɛlaw la n'u ma ɲɛ k'u bɛ taa grève la grève bɛ lakodɔnni kɛ tile 15 nka ka wuli sɔgɔmada in na sini sɔgɔma ko n bɛ taa grève la ko k'o dabila grève fana bɛ kɛ hakɛ dɔw ni bonya dɔw kɔnɔna na ko k'olu sigi sen kan min ye docteur Fasun Kulubali ye n'ale ye baara minisiri ye ale ni baarakɛlaw ka lafasajɛkuluw ni kuma ɲɔgɔn cɛ a ko sa k'u ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen la sabati yaasa grève bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min nin dɔgɔkun in kɔnɔna na Bangasikaw fɛ yen dugu 2 bin taara kɛ olu ka sɛgɛ commune kɔnɔna na min ye maa 4 o tora ko senfɛ Bamajɔle kɛbaw taara ni bagan dɔw ye waati kelen fana na sa Falaye Siraba ale bɛ ka maaw fa Kulukorokaw fɛ yen kalo tɛmɛnen kɔnɔna na n'o ye janvier maa 3 o de fatura sango janvier kalo ta la min ye maa 4 kun fatura sen ta la wala k'a jiginna dɔɔni min ye Kulukorokaw ye ko a bana ta ANASER min bɛ a bɛ wulikajɔ la su ni tile kalanso tɛ kalanso ye lajɛrɛ kɛnɛ tɛ lajɛrɛ kɛnɛ ye waati n'a 12 min ye panneau ni fɛnw ye ɲɛfɔli bɛ kɛ nka o bɛɛ n'a ta anw sanfo anw mago t'o la Falaye an y'a bɛɛ kari k'a bin nin waati in na sa tajiko gɛlɛya ko kuma a bɛ ka fɔ Yorosokaw fɛ yen olu ko n'o y'a sɔrɔ wulikajɔ kɔni bɛ ka kɛ Falaye taji tun bɛ ka ye sɔngɔ jiginnen don nin waati in na nka min ye taji ye k'a dɛsɛlen don olu ka yɔrɔ caman na u mago bɛ gasoil la yaasa u ka se k'u ka baara tɔ kɛ sunkalo a y'i kun bɔ nka sugu kɔnɔnaw la a yirala sa k'a fɔ ko min ye malo ye sukaro tulu sogo ka taa se nalafɛn tɔw ma Falaye k'a dasilen don an ka sugu kɔnɔnaw na fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ sɔngɔ fana k'o fana ka fisa kosɛbɛ nka min ye feerelikɛlaw ye ko k'u ɲɛ tɛ maa la fɔlɔ anw ka sunkalo ma daminɛ ni sunkalo ma tile 2 bɔ an tɛ taa sugu la dɛ an b'an ka kɔrɔlenw dun fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa s'an ma ye n'i taara sa i tɛ se k'a sa o Falaye Bamakɔ u b'u sigi k'i kɔnɔ de o la ko min ye sukaro ye Falaye 4,900 a b'o la bi n'o ye kilo 50 ye tulu min bɛ yen n'a b'a fɔ ma ko 20 litiri o kɛlen don 4,000 ye min ye sukaro nɔnɔmugu kilo 5 ye o bɛnnen don 2,500 ma min ye Lanpanikɔrɔla ale ni Bozolakaw fɛ ani Mɛnɛkura sugu la n'alafɛn fana k'olu fana sɔngɔ jiginnen don kosɛbɛ DGCC ko ale fana kɛlen don ka fɛɛrɛw sigi sen kan sɔngɔ la kɔlɔsili la nin waati in na Falaye min ye DGCC directeur ye n'o ye Gédéon Danbele ye a ko ko Bamakɔ commune bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na u ye wulikajɔ kɛ ka kɛ ni sunkalo makɔnɔ in ye sunkalo makɔnɔ kɔnɔna na u ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ka sɔngɔw la kɔlɔsili kɛ k'a baaraw bɛna na to sen na u bɛna na ɲɛsin min ma kosɛbɛ o ye sɔngɔ dulonni yɔrɔw la u ko min ye Kangaliba kɔni ye ko tonnen don sugu kɔnɔna na nin waati in na dabilennin bɛ yen ɲamaku bɛ yen min ye ntomi ye ka taa se lemurukumu ma Falaye ko nin bɛɛ lajɛlen nin y'a waati fana ye olu fana bɛ bɔ nin waati in de la o fɔ ne ye olu ka waati ye koyi k'u kɔni bɛ sugu la bi u tonnen don ye feerekɛlaw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka kiliyan de ɲini sisan u kana sanni kɛ o y'a yira sa fana k'a fɔ ko min ye DGCC maaw ye u ye lakɔlɔsili caman kɛ fɛɛrɛ bɛna sigi sen kan yaasa min ye dadumunifɛn ninnu ye u sɔrɔli maaw ka se ka u sɔrɔ lafiya fana kɔnɔna na k'u bɛna o fana sigi sen kan u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye tulu min bɛ bɔ an fɛ yan sukaro min bɛ bɔ an fɛ yan ani nɔnɔ min bɛ bɔ an fɛ yan farinimugu ale ni alikama ko ninnu bɛɛ lajɛlen mun bɛ bɔ an fɛ yan Falaye bi k'olu da ka di kosɛbɛ ka taa se pomme de terre ni jaba ninnu bɛɛ lajɛlen ma k'olu bɛ da ka di nka kɔkandaw ni b'olu san i bɛ kɔkan sɔngɔ sigi u kan dɛ Fasambu Keyita ale kan hɔrɔnyara kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Dabiyakaw fɛ yen maa min bilalen don mairie kunna sa jeune premier u taara jɔnjɔn d'a ma maliyɛn minnu fana bɛ kɔ kan n'o ye diaspora maaw ye février kalo tɛmɛnen tile 7 u ye ale lakodɔn kosɛbɛ Falaye min ye AES jamanaw ye u ni Irisilakaw ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna na min ye Irisilakaw ka télévision min bɛ yen n'o ye RT ye ale ye jaw bɔ k'a jira k'a fɔ baara min bɛ ka kɛ bi wolomasiri tabaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamanaw Mali Burkina Niger min ye Irisilakaw ka dɛmɛ ye kɛnɛ kan a ka se ka ye ka dɔn u ye ji da sɛnɛ kan ka jaw yira maaw la minisiri min bɛ n'ale bɛ jamana kɔnɔna lakana ko kunna Dawudu ale ye mɔbili 57 ta ka di nin dɔgɔkun kɔnɔna na polisi ani garidilakaw ma yaasa u bɛ se ka dɔ fara u ka baara kan cogo min AES ko hukumu kɔnɔna na min ye professeur Balibibiye Serge Auguste Bayala ye min ye banque min sigira AES tɔgɔra ale de tɛna kɛ o président ba ye
ama tɔ sigili ko sa o fɛrɛw na tigɛ Mamadu Awa Gassama y'a yɛrɛ sɔrɔ Ala ni Alassane Dramane Ouattara ale ka grâce yafa a y'o kɛ Gassama ma min ye kalo 7 tile 7 tɛmɛnen kɔfɛ kaso la Côte d'Ivoire kaw fɛ yen Gassama yɛrɛ segira ka na a ko a kuma don bi se ko ni Ala sɔnna a ma ko a na kuma min ye Gassama y'a kun nɔ minɛ na sa ka yira sa k'a kan ka san 3 kaso kɛ san 3 a sen tɛ su Côte d'Ivoire kaw fɛ yen sefa wari miliyɔn 5 a kun kan ka sara nin y'o bɛɛ lajɛlen bannen ye Ala ni Alassane Dramane Ouattara ale ka grâce o hukumu kɔnɔna na Kuluba faama sigiyɔrɔ la Falaye jamanakuntigi lasigiden minnu b'an fɛ yan n'olu ka samɛ kɛnɛ kan a yirala sa k'a fɔ ko Mali ye sira min ta ko foli ni tanu bɛ a ye baaraba minnu kɛra AES kɔnɔna na min ye Irisilakaw ka lasigiden ni ale ye ambassadeur fana ka kuma lasela ye a ko min ye lasigidenw ye u y'a yira ko baaraba in minnu kɛra ko u y'a ye hali waati n'a gɛlɛya bɛɛ tajiko ta fana Mali sera ka fɛɛrɛ sigi sen kan wolomasiri taba y'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko k'o foli kɛ a ye cɛsiri ni timinanja k'a ka dɔ far'o kan sankura in kɔnɔna na malidenw kunlen don ka min ɲini kosɛbɛ o ye courant ye lakana ani mara kɛcogo ɲuman Falaye maaw ka damakɛnya kiirisow la ko o kɔni ɲininen président ko y'ale yɛrɛ ŋunanfan ye ko n'Ala sɔnna a ma ko min ye baaraw ye a bɛna taa ni kura bɛna fiyɛ a la don nataw la ko bɛɛ lajɛlen bɛna a ye jamanakuntigi yɛrɛ fana ka dɛmɛ hukumu kɔnɔna Falaye min ye kiti 800 u y'o ta k'o di falatɔw ni yatimɛw ma ale ni sɔrɔdasi minnu fatura k'o musow to o bɛɛ lajɛlen baara kɛra ale yɛrɛ ka jɛkulu fɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don sen kan n'o bɛ ale yɛrɛ nagakɔrɔla la n'o ɲɛmaya bɛ Agibu Danbele bolo wulikajɔ in a kɔnna a nana sɔrɔ Bamakɔ ta o fana kun kɛra kiti 500 fana kun dira min ye kiti 600 o fana kun dira katikaw fɛ yen nin bɛɛ lajɛlen jamanakuntigi bɛ ka nin kɛ sunkalo kɔnɔna na yaasa maaw bɛ se cogo min na ka fɛnw sɔrɔ Falaye kiti kelen o kelen na malo bɔrɔ kilo 50 o bɛ a la ɲɔ kilo 50 b'a la min ye kilo litiri o bɛ a la ka taa se sukaro o fana bɛ a la k'o di maaw ma u bɛ se cogo min na ka sunkalo la tɛmɛ n'o ye Falaye an b'an ka kibaruyaw kuncɛ ni min ye o man di an bɛ taa lesɔr maaw fɛ yen Usman Mayiga n'an b'a wele ko Pele Ala y'ale ka kalifa minɛ a la Falaye bana kuntalajan sen fɛ min ye maa kofɔlen ye sa a ka janaja ni Ala n'a kira sɔnna a ma a fatura bi février kalo tile 15 bana kuntalajan sen fɛ ni Ala sɔnna a ma sini seli fana waati a ka janaja bɛ kɛ a yɛrɛ fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la premier ministre kɔrɔ Modibo Sidibe o ka so o kɛrɛfɛla la an bɛ dugawu kɛ sa min ye Pele tiɲɛ na a ye baaraba kɛ lesɔr kɔnɔna na Ala k'a dayɔrɔ suma na Usman Mayiga nka bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Pele an b'a fɔ sa ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min na Ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jɛma Ala k'o nɔgɔya an yɛrɛ kɔrɔkɛ n'o ye Seydina Umaru So ye n'an b'a fɔ ko Vieux So Ala ale fana ka kalifa minɛ a la bana kuntalajan sen fɛ farikolo ɲɛnajɛkɛlaw b'a dɔn kosɛbɛ Estade Malien kɔnɔna na Falaye a jɔyɔrɔ kun ka bon yen o bɔnna bo yen a nana bɔ Estade Malien na ka taa gendarmerie créer a yɛrɛ ka cakɛdaw tun b'a bolo maa min don a kun timina ka di kosɛbɛ ɲɛ b'a la yɛlɛ min na ta a bɛ nin yɛlɛ de la san kalo 12 min ye papa ye an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya Ala y'a ka kalifa minɛ k'a si to san 72 la san 62 la an bɛ dugawu don k'a ye Madame Si Kayatu So o balimakɛ don min ye tonton Alu So olu fana balimakɛ don an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala ka min ye Seydina Umaru So Ala k'a dayɔrɔ sumaya nin bɛ dan sigi an ka bi wulada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keita ne yɛrɛ fɛ n'Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɛgɛ kanɲɛ 9 waati Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ ye bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra